Nigériennes, Nigériens, mes chers compatriotes. Niger foroba jabaraniso sanfɛ Général Abdourahmane Tiani ale y'i ka dantigɛli kɛ sanga 30 ɲɔgɔnna kɔnɔna la. O mun senfɛ a y'i da don Niger bilama taabolo la fo ka taa se babu wɛrɛw ma i n'a fɔ CEDEAO kun kan. O mun babu kan Général Abdourahmane Tiani ale b'i kanbɔ k'a fɔ ko fosi tɛ na olu bɔli bali CEDEAO kɔnɔna la. Notre pays a décidé, avec nos deux autres pays frères, le Burkina Faso et le Mali, de quitter la CEDEAO. Il s'agit d'une décision irréversible. Général Tiani ka fɔ la olu bɔli CEDEAO kɔnɔna la olu ye waati jan de ta k'u miiri o la koɲuman. O kosɔn ko o wale kɔlɔlɔba tɛna kɛ o la sabula ko CEDEAO tun ye jɛkulu de ye mun bɛ diɲɛ jamanaba dɔw olu ka bila la. Ni Abdourahmane Tiani ale jaraki bin CEDEAO kan a ye AES jɛkulu tanu o mun kɔnɔna la Mali ni Burkina Faso olu faralen bɛ Niger kan. Abdourahmane Tiani ale b'i kanbɔ fana k'a fɔ ko Niger ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ sabula k'olu ye dan sigi a lakanako bɛnkan dɔw la o tun bɛ u ni jamana dɔw minnu cɛ i n'a fɔ États-Unis yɛrɛ mun y'a lase septembre kalo tile 16 k'olu y'u ka kɛlɛdaga bɛɛ lajɛlen datugu Niger jamana kɔnɔna la ka taa ni u ka kɛlɛcɛw bɛɛ ye. A ka dantigɛli senfɛ Général Abdourahmane Tiani ale ma sɔn ka kuma babu dɔw kan i n'a fɔ jatigɛwale bingani minnu kɛra Niger dɔgɔkun tɛmɛnen. Ka fara o kan a ma sɔn ka kuma fana Mohamed Bazoum kan ale mun tun bɛ Niger ɲɛmaya la yanni a ka fanga ka dafiri juillet kalo la san 2023. Général Abdourahmane Tiani ani a sɔrasi dɔw fɛ Mohamed Bazoum ale yɛrɛ mun minɛlen don hali bi Niger jamana kɔnɔna la. La Confédération Alliance État du Sahel, vive le Niger, je vous remercie.